k'u denw k'olu ma furakɛ CSCOM na u denw ma furakɛ i k'a dɔn CSRF la fɛn min ye foroba lɔgɔlisow ye k'u denw ma taa ye dɛ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye Sotrama ye u m'olu ta fɛn min ye mois de mai o tile fari ani avril tile fari u ma bɔ o kɔrɔ u t'o si dɔn a ko nka kana fara ɲɔgɔn kan bi ko kana Ngwara da Farajɛla fanga na k'u k'u miiri kunun wola han yalima ko ninnu ye janfandiw ye wa o ɲininkali to min o kɛlen don Youssou Traoré fɛn min ye i k'a dɔn jamana in yɛrɛ cili i k'a dɔn k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta ni k'a kɛ dufa kɔnɔ fɛn ye bɛɛ lajɛlen k'a k'i yɛrɛ ta ye i k'a dɔn ko ni maa ninnu y'o kɛ waati tɛmɛnenw na a ko maa b'u la bi na k'olu kana fɔ u bɛ kuma bɛ ka Ngwara da Farajɛla fanga na k'o ye wale min i k'a dɔn ko n'o ti ɲɛ fiyewu a ko n'i y'a lajɛ jamana foroba fɛ waati dɔw kɛra u y'a tila u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a lajɛ waati min n'olu nana bɔ a la a kɛra olu kɔnɔ sa maa kura minnu b'a la k'olu ye jugu ye fɛn min ye démocratie fanga ye a nana ni makaama caman ye ka jɔyɔrɔ di maa caman ma wa o de sababuya fana na caman y'i da forobafɛ kan ni nka mugan i b'a fɔ ko halalafɛn a ko ni nin ko in da k'a lajɛ maa caman bɛ yen k'olu ye jamana in janfa maa caman bɛ yen i ka olu ye tiɲɛniba kɛ nka ko waati sera waati min jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni wulila se tɛ minnu ye ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye fanga ye a ka se ka yɛlɛma an yɛrɛ k'an kungo fɔ an ka danaya da maa wɛrɛw kan a ko kabi o de kɛra k'o ma bɛɛ dɔw ma fiyewu olu taara fara ɲɔgɔn kan sa ni ka jɛkuluba dilan i k'a dɔn ayiwa ni k'u yɛrɛ kɛ jɛkulu ye k'u kɛ Ngwara daba ye k'u na Ngwara da Farajɛla fanga na ko yɛlɛma ninnu de janfandiw ye wa o ɲininkali o tomunen don a ko maa minnu bɛ yala tile kɔrɔ don o don maa minnu bɛ ŋɔmi feere la maa minnu bɛ ka yala ka feere kɛ k'u dahirimɛ ɲini olu de farala ɲɔgɔn kan ko an yɛrɛ ka jamana ko an bɛna ko ta bala sa a b'o ka nin kɛra ko ma bɛ ni maa ninnu ma sabu ka d'a ka jɔyɔrɔba min tun b'u la ani u tun bɛ climatiseur sumalenba minnu kɔrɔ ani magamaba min tun bɛ o la olu bɛɛ lajɛlen kɔni sara olu ye ka b'o bolo Youssou k'u kɛmɛ i ka dɔn dusumangow ye u b'a fɛ ka bin tigɛ Farajɛla fanga ma olu senkɔrɔ k'an tɛna se ka jɛ n'o ye fiyewu a ko ni maa minnu filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko danamaw tɛ bilen koyi sabu ka d'a kan ko malidenw ka danaya bɔra u kan u b'a fɛ ka danaya kura diyagoya ɲini i ka dɔn ko danaya tɛ ɲini ni diyagoya ye a ko fɛn min ye nin jɛkulu in ye n'o kɛmɛ Ngwara daba ye Farajɛla fanga na ko dɔw y'a jira k'a fɔ ko janfandiw don yalima ko maa bɛ ninnu nɔfɛ wa ayiwa ko maa u ti maa nɔ nabila n'u yɛrɛ tɛ a banna Fasiri b'a ye mun fɔ a y'a jira k'a fɔ malidenw kɔni jigi bɛ min ka bi o ye yɛlɛmaboloba min n'o taa bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ minnu bɛ fanga na bi na ka se ka jamana yɛrɛ ni k'a bɔ nɔgɔ la a k'o de bɛn dɛ maa dɔw ma sabu olu den bɛ kɛrɛfɛ ko nka u den ni kɛrɛfɛ o kana k'u ma baasi ye sabu ka d'a kan k'olu y'a jama yɔrɔ caman kɛ wa fɛn min ye tiɲɛnijugu ye u y'u kɛ an ka jamana kɔnɔna la o fana bi na jamana bɛ ka bɔ ayiwa nɔgɔ la dɔɔni an bɛ k'an kunkolo bɔ dingɛ kɔnɔ dɔɔni n'u maa ninnu de b'a la ko diyagoya ko k'an kunkolo diyagoya tindi a ko malidenw yɛrɛ wulila k'u jɔ Mali yɛrɛ siniɲɛsigi ko malidenw de ko k'u b'o ta u ba la o fana ka b'o kɔni kɛra sa fɛn min kɔni ye maa caman o bɛn d'u ma ko dɔw fara mɛ ɲɔgɔn kan ni ka taa kɛ Ngwara dabaw ye fɛn min ye Mali yɛrɛ ka ɲɛtaa sabatili k'u bɛ ayiwa balan don o la ko k'a sɔrɔ k'u yɛrɛ kun miya ko nka k'u tɛmɛ nɔ a ko nɔ cɛ juguyara kosɛbɛ Salamata Tokura mun y'a ka sɛbɛn ye an y'a bɔ Eco Media kɔnɔna la Eco Media ni y'ale bila ne bɛ flash ta min ye aw k'a dɔn waati min na Jean-Yves Le Drian ale kɔni aw k'a dɔn ale bɛ kumaba den la min ye aw k'a dɔn an ka jɛkulu minnu bɛ yan n'o an ka wolomasiri tabaw ye n'o ye nanzaraw ye aw k'a dɔn an b'u bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka t'u bila yɔrɔ wɛrɛ o tɛ redéploiement ye wa min ye Antoine ɲɛfɔli wɛrɛ ma kɛ koyi min ye aw k'a dɔn hali anw y'a ɲini k'a lajɛ bɛnkan min b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ wolomasiri taba ko la min ye Faransi ma sɔn ma a kana na kɛ bolokɔni taamasiyɛn ye a kana na kɛ misali ye o de kɔnɔna na aw k'a dɔn min ye Jean-Yves Le Drian ale kɔni bɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ min ye aw k'a dɔn jɛkulu min b'an kunna n'o ye transition maaw ye aw k'a dɔn k'u tɛ sariya kɔnɔ min ye aw k'a dɔn ko u jɔyɔrɔ ti ngolo fa nka a bɛna taa aw k'a dɔn malidenw kɔni y'a jira ni bɔliba ye a bɛ maa 4,000,000 bɔ olu bɔra ka t'u to aw yɔrɔ la yɔrɔ min n'an b'a wele ko boulevard de l'indépendance waati min na ale b'o mankan na min ye aw k'a dɔn aw min ye a ka patron n'o ye Emmanuel Macron ye musokɔrɔba cɛ aw k'a dɔn ale kɔni tile fila in na ale kɛ bɛ k'i dabilo baraninzigi min ye aw k'a dɔn ale tun bɛ kiri min bɔ min ye Assimi Goïta la Assimi Goïta ko a tɛ kuma wa i k'a dɔn a tɛ maa jaabi i k'a dɔn aw min ye Emmanuel Macron ye ale yɛrɛ bilama a tɛ kuma a tɛ maa jaabi i k'a dɔn a ka minisiri min bɛ yen n'o ye ministre des affaires étrangères o de kɔni kɛ bɛ ka aw tabali gosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ kuma kundaw bɛ fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye aw k'a dɔn
awa fendo be munu yere awa no bende adamadea jamana fulani nyanje e ka do awa minye okuma sugu bele jele before o dande me wale mi vlani minye awa ka do faranzi o manyema mimbe ngoy maniele makore ale koni ikado ale ma segachi minye ale bi ale tika segachi ka ke mala ga benata niye nanzara ka awa jabaranu naje ninga tla ku ka rajo so laje olu ko ngembe kamali ko ye awa kado ka ke ko sugo bela jele ma sugo bela jele bi fo malima miye dande mo wala sugo bela jele awa kado bu sigi ka jabaranu na ningo ma bela jele fo malima nga benata minye awa kado mali ko ndika femvo nga minye faransi kembe ka tirla ka bela jele anama surnya mau ko lu bela jele ta awa kado minye mali buruja ninga tla ka ma sugo bela jele ta ka fo malima o de ko nan nasa minye avocado bina ka bi mali dongo ni nzige mbe minye ikado ka kolaje asum ko ta ale ko ndika pma nga minye Emmanuel Macron vana ale fana te ka pma nga minye avocado ni ko bela jele nye ibe ka fo wati mina faranzi avocado alubuka pma do fo o benata avocado mali dongo vana buka pma do fo minye aneja timineke ibe kafo nunungo ngembe kamali reke jine goy kamali ke amada mamaye kamali ke adam jamana kala ja ko fiya suko bela jele na tiga malila ngaminye avocado ninko bela jele nyi ibe kafo mamunu me kan wole yake ku bela jele de ko ni melekele do faransi fe ko nyema nyebala ayo sidiso ni ale ka fasire anya bo mali flash kuno Sidiso ambale fo Mali Flash barakela ko bela jele fo Maimuna Jallo anga fo liba yere ikado Mali Flash na nene ngile ko alibi eko media amenywana femi yanga soro su ye no bi fama ko fo ikado ko uni kuna wolo ko nimbe ka yele ma bela jele ko na jango wati laba nuna ubeka sesoro ikado babanjuka ku treke tugumi ubala ku chongo o chokelela ni yanga soro su ta ku laje bi ako jabi ko wulika jo jabi kwa yembe mali do fe ko sebe bamanji chenikela o femi ngoni nye bibi na tawro tu la koy u jenje mbe fa bela jele ve sabu kadaka femi ngoni tani goni ye anga soro tu kembe ku yeru ka mani sanga bela jele na akoni yalla je bibi na femi yanga soro su ye u konni kuna wolo be ka jele 120 uni baraka ni fanga o be ka yele femi kuna wolo koni kwa be kana doni ka kele te ko nogonye kele ikarot le kele ngote ko nga tegere kon mise kamne anga fama uye u jija u ka bare na kusbe we wulika jo bacha mandamne kaba femi escort ye katabla patrula no ye kamunu fa bela jele ve kala jelu ke kerengere nyina barati da mingo nazara kala ngo mako renseignement no ye kuna foni jonjo e kadi kele kala ma ikado ukon bala ko barake ka dagu bi kusebe femi jamana chamanje bulu katabla fa woro duga vala ko lu baraw bela jele kon bala ka ke ay wasigdala mo ubise ka sunaka fatugo mina ay watanga segi monu bulumino mise ka lakana tugo mina kwa nga fama ko ni kube ko barake bibina akoni yalla je femi wakadu kungolo mbanye abisa njama mbo bamanju dakambe ubuto ka bop manip makana chene do ikaro faso ba malibakun akoko wati ko bana femi nye groupement tactique interarm ikaro jetia aywa keletigi uluko ne ulika jo badeke ma chamambe ka tegeda uluka aywa upme nyamnu ngono ka nyaw bela jele ko ntika ba akoka ulika jo ko na la femi taji alitri ba fla nywana anga fama we tegeda uluka femi nye marfata aniklenye minu ngoni mitasma resare ka bo fa bela jele fe pemu duru be ola karabeni sinwazi ikado o chama fana bala kata se ikaro charger uma femi moto chama nde ko lu fana mene pikapu nabi mobulu fana ko fo aywa we mene ka olula telephone portable chama nde ikado anga soro su numbela jele salo sabu ka banga soro su ko ne tasma yari ngokolo dogara ikado bamanji ula bolla fa bela jele ko fe anga soro su ko nyake ikado ka salo kata o fana tebene ko fe we wuli ka job bake karo tenen we ava fe o kera sababu ye dugudo be ko tenema drink ani drinkel katabla kurala femi ngoni bamanji ma duru ye yolu chongo ulu fana kumi mo sebe ko toro ikaro jagamne na wuti ka so ikasene fe kele wal meka misuni ka sagoni baw ka do salo ka wala ko e jagaye ninga to ulu fana fara nywanga ako o jagaye mi no marale mu bulo ka banga sura su ko nana ni ngokolo dogara ula sura su taro no fe femi balo tonta yusu yode boka so nugono abana
balabunu mbo sira maula ikara ko ye jaga ye femi seguni moti marai wuli ka jo fana kera ka lako donu ke ka jira ka fo bamanju daga me yoro mun na ka tabla jele fulungulunji ka da kulunji o temeni ngofe femi nye ikara koro ni bankasi ye ay wakatabla fo nyono jamana na lu bela jele ko ni wuli ka jo be ka ke fa bela jele ko ni fe 45 mata ka lako doni ke ala yusu ngo sura si makadi yakadi de ala reconnaissance kele ka do tigitiku beya amna wulu pumaju amta pumaju me kriu ay wi asimu wele da ngu goshiwa affirmative ikado sura si my fly negative affirmative kabo kera femi nganya sura su ye uka wuli ka jo abarka be ka bonya bi kosebe femi nye udagaro munun be no ye bazu ye u ya bela jele ko nji femi ye mina unye ko lu salo kabu bolo femi terusi ma binane ane sabaye ikara olu fana chongora aywa moto bi sabane kelemen na oyoro ina femi mabli woro kata se camion do ma olu bela jele fana osorla oyoro ina akonga ndi bali mana kada munga mami me jamana nyama la bi colonel Asimi Goita ikado femi nye aywa le minyere so suka nyama bay bibi na jamana nyama fana do aywa kwa ko ni dore ama ngani aflata ay ngani ami ngonda nazara ko mako priority ni nye kanga shi o ma o te dore ye ka menanye ni ka danga sura suma ka kuna fona ni ka duma ku mo go be fena jamana lakana na ikado aywa ka duma memba to maldo museka lafia femi anga lakana ba ka domin de mena janvier kalot le mukat mene ayere ye la selike aya dira ka foko femi anga sura su anga hagli to ula aku yoroka ja o ka dema ula yoroka ja o deuna yoroka ja o limana una be kungo kulo kono ube chichenchela ikado be fien jugu chela abela jele kunye malide abise ka lakana tuko nga ninga mali jugu ningo seba koro kele panga hagli to ula wakale fana manyina ko opana uni hage fefe ngaka ikado kwa hage bela jele na duma mimba to kuna wolo ikado abiku tay tuko mina aku ni ma obenywana mamunu ni dambetula uni ma obenywana mamunu nu mago te adama de yare nyana mayala uni ma obenywana mamunu mbe no luko ni nga hamna ko de ka jamana nji aku nga unanga sura su soro nyesra la ha sabu kadaka bibina nga fama ko no beka tade utiseka kumbe ala ngo ni nangu ndetere la angu na pasane ndawla ko inga kamera banga nyine uni dongi dakaka na ha ala wana jel muzo wele ana pai kamera wele ikada ka so wele ube jere basek ka so wele ikada nga surasu ikada ku ka foku wala nyumo do bibi na sabu kada ka mali de bela jere ni so jamenu yebi akoni bora kena bi ka mali de unyinga bela jele ko mbala ka tegre de foka jira ka fa nga surasu ikada blalu ka mina kono bibi na femi ngoni ye mali lakana e ambara abeka sabati doni femi yango mako armée républicaine no konmi l'armée rek ko fa mi se ga njigi daminga soka armée bibi na kube fa bela jele kon fe malide bi se ka lafia to mina femi ye surasi bulu fara munumbe anyama ya so munumbe numbela jele kon etika de soro ka bo jamana nyama yoro ikaro colonel Asimi Goita bu mogo be fe no ka bela jele kon fo abela jele mina nu soro e wako bibi na kwanga famau no ye anga sorosu ye uni kuna wulo be ka yele uni fanga be ka yele dugu ube ka asebe koro chongo ikaro kele kon de ko nogonye nga bibi na anga sorosu ko be save opana ko malide bela jele ko nga demeta ko segre mimba to ikado anga to aywa jugu nunga mimba to jugu nungo ni ukana se ana fiefio opana bibi ngonna ba manji kele ko na ko anga surasu bilama uni kuna wolo ni sanayele ikado ani fanga ukon mbeka jugu sebe ko tereke abana kulubali em kulubali ni mu aka sebenye kabo ekomedia kon nana bo na fura ko anga targu takafo fuka korlen takafo jamana min na an y'a surasu munun dambu yɛrɛ di fali ma ka tila ka nafolo dɔ ta fo 1230 et quelques milliards k'o ci waraku la n'o bɔra ye wara taara n'o ye wa a donna da jumɛn fɛ a ma kɛ i bɛ ka tile bisimila o ma kɛ bɛɛ ɲɛna wa bisimila Antoine n'o bɔra ye maa minnu y'o kɛ n'olu tilara k'a fɔ k'u bɛ balanda Mali ta a bɛ kɛ cogo di a ti ɲa dɛ ko ka ca Anon ambi sebenda sebemi nambata minye info Mali andwan awkado awnga jamana andwan ni ala sodama anaja ka tamani bela jelega fa munumbe no kunya marialedo no muke ka temeti andwan awkado oko bela jele funasiri odana minye mishinwa muga anefla olukoni awaminyo olu minena ningatla
tila k'o bolola mansinuw k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ni k'o bila gendarmerie ka bolo kan. Bisimila. dɔwɛrɛ tɛ min ye aw ka dɔ février kalo tile 14 san 2022 min ye jɛkulu dɔ bɛ yen minnu b'an ka sigida la kɔlɔsi n'o ye aw ka dɔ protection de l'environnement des ressources minières et de l'environnement olu ye aw ka dɔ chinois maa 22 i ka dɔn u y'u bolo da u naga la k'o minɛ ni k'u ka mansini giriba ninnu k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka t'u bila gendarmerie ka bolo kan. K'u ye mun kɛ de? Sanu ka kunbɛn u ye sanu bɔ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo. U bɛ ka darakasi ko kuma min fɔ wa? Ka taa an ka ba gere. Ba gere. Ka taa ba gere min ye aw ka dɔn ka taa ba ɲɔ minɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an dɔn aw ka dɔn min ye furaji jugu dɔw b'u bolo minnu n'o bɛ kɛ sababu ye min ye k'an ka ji tiɲɛ n'o bɛ kɛ sababu ye k'an ka ba bolo aw ka dɔn k'a nafa dɔgɔya o min filɛ nin sa min ye minisiri min bɛ yen n'o ye ministre de l'énergie et des mines i ka dɔn aw min ye ale ye wulikajɔ kɛ Lamini Seydou Traoré min ye aw ka dɔn a ka yamaruya kɔnɔna I bɛ bada ka dɛ. Bawa. Ni maa dɔgɔnin kɛra faama ye i b'a fɔ ko ba koyi ba Lamini. N m'o f'i ye dɛ ni dɔgɔnin kɛra faama ye ba fɔli tɛ kojugu ye dɛ a fɔ. N'a sɔnna. Gasi t'i la ayi kana fɛn tɛ da faama ka kuma kan. N'a sɔnna alu buyaki ka kamara k'a fɔ a ma ko buwa. N kɔrɔ sɛbɛn ta sa fɔ ko ba Lamini. Ba Lamini. Kuma ɲɛna. A dɔn. Ba Lamini i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale nalen nin yɔrɔ kofɔlen na awa Lamini Seydou Traoré a kɔni ko sugu bɛɛ lajɛlen min ye jamana de y'ale bila ye jamana ka danaya b'a kan min ye baara min kalifalen don ale kɔni m'o baara kɛ ka ɲa ale n'o baara kɛ fo ka se a dan na an dɔn min ye yan volila min ye aw ka dɔn nin ko damadangolo ninnu aw ka dɔn min ye wulikajɔ min kɛra o kɛra sababu ye min ye aw ka dɔn yanfilaka k'a ma dogo o si la min ye nin chinois ninnu tun bɛ ka dan tɛmɛ wale min kɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u y'o minɛ aw ka dɔn k'u bila wolomasiri tabaw ka bolo kan yani sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ka jaabi di wa min ye aw ka dɔn ministre de mine de l'énergie et de l'eau ale kɔni aw ka dɔn a kɛ mɛ ka nin ɲangini bere min da ɲangini bere a bɛ kɛ sababu ye min ye aw ka dɔn dantɛmɛ wale min n'o bɛ kɛ sababu ye k'an ka sigidaw tiɲɛ n'o bɛ kɛ sababu ye aw ka dɔn min ye k'an ka ɲɛnamaya k'a don galama la min ye dan bɛ se ka sigi o la cogo min na o de kɔnɔna na Lamini Seydou Traoré min ye san 2021 janvier kalo min ye opération Faleme Dambe a y'o sigi sen kan. Awɔ. A delila ka kuma kelen fɔ an ye conférence de presse la. A ko baara ma se kuma caman na. Ayi kuma caman de ye. Ko baara ye wale de. A banna. Kuma ɲɛna o. Min ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Faleme i ka dɔn ale wɔlɔwɔlɔ in ye an dɔn a ka dɔn min ye ministère a kɔni wulikajɔ kɛ min ye aw waati dɔ la san 2021 min ye aw ka dɔn min ye masiniba minnu bɛ yen n'u bɛ aw ka dɔn tiɲɛni don an ka sigida kɔnɔ o 300 a y'o minɛ min ye aw ka dɔn ko ancien lourd. Les engins lourds. O tɛ minɛn girimanbaw ye. A ye minɛn girimanbaw ye a y'o 300 i k'a dɔn a y'o minɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin min kɛra aw k'a dɔn n'o kɛɲɛba fana nin wulikajɔ kɛra maa minnu bɛ yen n'olu bɛ k'an ka sanu bɔ k'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo min ye k'an ka sanu bɔ k'a sɔrɔ awa min ye jamana ɲɛmaaw ani jamanadenw ma jɛn n'a ye min ye dan bɛ se ka sigi o la cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ji siraba kelen min n'o bɛ taa min ye aw ka dɔn ka tɛmɛ yɔrɔ caman fɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ aw ka dɔn maa minnu bɛ yen n'olu ye an bɛ se k'u wele ko maa faalaw don k'a sababu kɛ mun ye n'i ye sigida n'o ye environnement ye n'i y'o tiɲɛ i ye maa faala de ye. I ye ɲɛnamaya tiɲɛ dɛ. I ye ɲɛnama tiɲɛ. an dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin wulikajɔ min filɛ nin ni Lamini Seydou kɛ mɛ k'a bolo da a kun tɛ dɔwɛrɛ Mali sanu a ka bɔ sariya kɔnɔ malidenw k'a dɔn k'a fɔ sanu an ka nafa dɔn malidenw k'a dɔn k'a fɔ sanu a bɛ bɔ ka mɛnɛmɛnɛ anw de ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen an dɔn aw ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ produit intérieur brut 10% PIB n'o tɛmɛna ka bɔ yen a recette fiscale min 40%, 70% recette d'exploitation.
min ye awakado ali o belejelela malidenw tɛ ka awakado tɔnɔ ye sanu na a bi waati dɔ sera bi an ka sanu ko in minɛ bala walasa jamana denw olu bɛ se ka sanu nafa sɔrɔ walasa a bi dɔn an ka awa adamadenya la k'a fɔ fɛn m'an fɛ yen fɛn min n'a bɛ nafa kɛ Banque mondiale i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la waati dɔ kɛra ale tun ye a lajɛ min b'a to yiriwa bɛ don nin yɔrɔ in taabolo la min ye awakado fɛn min bɛ yen n'o ye projet de gouvernance du secteur des mines PGSM san 2019 san 5 o de bolo dalen don i ka dɔn awa min ye nin sɔrɔ in bɛ kɛ sababu ye mun na ka adamadenya a n'an ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ malo sɔrɔ ye n'o ye k'an ka jamana sɔrɔ yiriwa o de kɔnɔna na sa min ye awakado Lamini Sedu min ye o sariya minnu fɔra a n'o baara minnu kɛlen don n'olu bolo dara ale kɔni b'a fɛ k'o se a dan na hali n'o y'a sɔrɔ maa min bɛna i k'a dɔn k'a fɔ sariya sɛbɛnw de bɛ yen wa Mali kana to awa kɔsɔn sanuko la Mali bɛ sanu mun sɔrɔ a nafa an k'o dɔn ala k'an kunnaja wa sanu bɔ in kɔfɛ i ka kuma kuntenna kɔnɔna la min yɛrɛ y'a jɔrɔna ko ye sanu bɛ bɔ sɔrɔ bɛ kɛ a la nka sanu bɛ bɔ sanu bɔli kɔlɔlɔ bɛ min da sigida kan sabu n'i ye dugukolo tiɲɛ min misali kelen d'i ma n delila k'a sɔrɔ ka bɔ ozefɛrɛw la a ko n ka jalasun kelen da jalasun san 200 san 400 san 500 a b'a kɛ a b'o kɛ a b'a kɛ a ko n ka jalasun i bɛ machine da la seconde damadɔ i b'a bɔ k'a ben n'i y'a ben e ka jiri dɔ turu a nɔ na o bɛna san joli kɛ ka se nin hakɛ la garisɛgɛ yɛrɛ t'o bolo fɔlɔ ka wuli o o de b'a to jiri kelen tigɛli kɔlɔlɔ min b'a la n'a fɔra i ti da la o kɔrɔ tɛ ko ka jiri to jiri bɛ se ka tigɛ a ko de bɛ kɛ k'a bɛrɛbɛn mɔgɔ bɛ se ka balo kungo la mɔgɔ bɛ se ka balo ji la k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ daragasi min filɛ nin n'i y'a fɔ ni siniwa maa 22 minɛ na i taara kangaba k'a lajɛ yan n taara kangaba k'a b'a kɔni n'i taara daragasikɛla ninnu lajɛ u bɛ ji kɛ cogo min ani ka cɛncɛn bɔ cogo min jɔrɔna ko don dɛ julafonu ninnu ba joliba bɛ bɔ Laginɛ ka taa dasingi ɲini k'a fɔ Golfe de Guinée na Nigéria b'a fɛ a bɛ jamana joli cɛ ci a ka ca ni nin ji in banna o ɲɛnamaya bannen nin jamana ninnu a banna n b'o f'i ye dɛ wallahi o kumana jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka min kɛ ka dugukolo kɔlɔsi ka jiw kɔlɔsi an k'u dɛmɛ a baara la sabu ni ba joliba banna a bɛ tɛmɛ jamana caman fɛ a bɛ gɛlɛya dɛ o ye Mali bannen maa joli bɛ balo ba joliba la o kumana an bɛ foli k'u ye ala k'an kunnaja i k'a dɔn ni maa minnu bɛna ne filɛ an d'a ma la k'a fɔ ne kɛ misali ye maa tɔw ma hali ni sanu bɛ bɔ a ka kɛ sariya kɔnɔ u ni jamana ɲɛmɔgɔ ka kɛ ɲɔgɔn kalama bɛɛ ka nafa b'o de la ka tɛmɛ a tiɲɛni kan Yusu sɛbɛn banna wa a banna bisimila o kumana ana b'a Lamini Tarawele fo b'a Lamini i ka dɔn Seydou Tarawele dan tɛ foli min na fɛn min l'éducateur du renouveau ne b'ale jaso an bɛ taa n jɔ sɛbɛn ɲɛ 2nan na fɛn min Elhaji Dirisa Dumbuya ale ye gafe sɛbɛnna ye livre sɛbɛnna don écrivain a sigiyɔrɔ bɛn bɛ i ka dɔn Yirimajɔ ma a kumana a ko fɛn min Furanjɛla fanga a maa ɲɛmɔgɔ bɛ ka baara min kɛ k'u kan ka fo ni k'u senkɔrɔma don a baara la kosɛbɛ u kan ka dɛmɛ man ka kɔtigɛ fiyɛ fɛn min an ka cɛkɔrɔba ye Elhaji Dirisa Dumbuya a kumana a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nazara sɔrɔdasi minnu bɛ an fɛ yan a fɔ mɛ k'olu bɛna taa o kuma fɛgɛw kɔni bɛ fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ a y'a jira k'a fɔ k'o ye ko ɲumanba ye cɛkɔrɔba ye mun fɔ a ko fɛn min ye nin ko in ye ala a kɛmɛ ka bamanankan dɔ fɔ yan dɛ a banna ko ni fura banana fura ko ni fura yɛrɛ man kɛnɛ ko dɔgɔtɔrɔ kan ka baara bila ni bana ye fura kɔni minɛ dɔgɔtɔrɔ kan ka baara bila ndesani ko ni bana ye fura minɛ ko dɔgɔtɔrɔ kan ka baara jɔ i k'a dɔn cɛkɔrɔba ye mun fɔ a ko nin ko in gɛlɛya mɛ kosɛbɛ kuma bɛɛ lajɛlen n'a kɔrɔ fana don a ko n'i y'a lajɛ min ye lakanabɛla min n'o bɛ an ka jamana kɔnɔ hakaja k'a mɔnɔbɔ ka taa saheli jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka Mali ta i k'a dɔn ni fiɲɛ wulila an bolo de b'an kun na yan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Faransi ye ko Faransi kɛn b'a ko la gɛlɛma ye cogo tɛ Faransi bolo ale min tun k'a kɛ fura ye ko ale de kɛn bɛ bana ye bi o fana n'a sera o hakɛ la i k'a dɔn cogo wɛrɛ ka ɲini k'o bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ a ko n'i ye jateminɛkɛlaw ta k'a lajɛ maa si tɛ se ka ban o kuma in ma a ko nka ko ala ni ce sabu min bɛ ka ye senna bibi na i ka dɔn ani baara minnu bɛ ka kɛ Furanjɛla fanga mɔgɔ fɛ bi k'o bɛna kɛ sababu ye an tɛ to ji jukɔrɔ fiyewu an b'an kun bɔ ji la an bɛ se ka fiɲɛ sama cogo min na a ko n'i y'a lajɛ hali bi fɛn min ye maa dɔw fana ye nanzara ko ma ko propagande ka mankan kɔni ci fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko jugu dɔw bɛ ka mankan ci fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'u sinsin fɛn min kɔsa in na n'a fɔra ko logement sociaux i ka dɔn ko jugu dɔw bɛ la k'u sinsin o kan k'o ko ta k'o sɛbɛkɔrɔ yanga k'a k'i n'a fɔ ko nin ye diɲɛ wuli ko ye a ko tiɲɛ don yurugurugu a kan ka kɛlɛ ko nka k'i dogo fɛn dɔ kɔfɛ i ka dɔn k'i bɛ tiɲɛni kɛ
ko fana ko komi ko mai ha ako ni ata ka lajɛ ko maa minnu bala ko manga ci ko olu tɛ se ka ngala foyi la bilen ha abana o kunbɛ les réseaux sociaux k'u tɛ se ka leçon d'a ma ko an tɛ se ka dɔnniya yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ olu fɛ yen bilen parce que kɛbaa ye mun fɔ hali bi a ko fɛn min yurugurugu ye tiɲɛ don an t'a ɲɛ don a la dɛ k'a k'i n'a fɔ kɔnɔ sogo ne tɛ k'i kun don cɛncɛn kɔrɔ k'a kɛ i n'a fɔ i ɲɛ tɛ jugu natɔ la a ko tɛ tiɲɛ don yurugurugu bɛ an fɛ yan nka a kɛlɛli baara jan de don sira jan don an b'a sen da nɔfɛ dɔɔni wa ko jamana ɲɛmɔgɔ b'a la k'o baara min kɛ bi bi in na k'o kɔni tɛ ka bɛn dɔw ma dɔw kɔrɔtɔlen don o tɛ ka bɛn dɔw ma sabu ka d'a kan a bɛna taa gu dɔw la o kɛmɛ sababu ye ni ka maa caman kɔni wuli ka jɔ ka mankan ngolonji kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye i ka dɔn ayiwa yurugurugu kɛlɛli ye o bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛ maliden bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi wa faranjɛla fanga mɔgɔw fana k'u b'a la k'u sen da o baara nɔfɛ dɔɔni a ko tiɲɛ don Mali a bɛ gɛlɛya la kosɛbɛ ko nka ko an ka jamana ma bɛn han ko an bɛ ka taama gɛlɛya kɔni bɛ an kan nka sen fereke dɛ an bɛ ka taama faso bɛ ka taama a ko tɔgɔ tiɲɛ tɛna se k'an bɔ o kan fɛn min ye i k'a dɔn nkalontigɛ tɛna se k'an bɔ o kan fɛn min ye ka se ka wulikajɔw kɛ ka juguya kumaw ni juguya walew ta k'an sɛgɛrɛ k'o tɛna se k'an bali an ka taama na han a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min y'an ye sira min minɛ n'o ye kisili sira ye n'o ko ne yiriwa sira ye ko maa si tɛ se k'an b'o sira ka bilen Yusu fasikɛba bɛ mun fɔ a ko fɛn min ye lakana yɛrɛ ka se ka Mali ni k'a bɔ bolo la o kɔni ye bɛɛ lajɛlen hakililako de ye bi la priorité des priorités an kan k'a ɲɛsin o de ma bi kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye Wagner ko kuma o fana nanen don ayiwa ko Wagner ko kuma u b'a fɛ k'o taa ni ka Mali tɔgɔ nɔgɔ n'o ye a ko Wagner ko kuma min filɛ nin ye k'o man ka se ka kɛ Mali tɔgɔ nɔgɔ ko ye kojugu kɛn bɛ k'u sinsin o fana kan ni k'an dɔgɔ nɔgɔ ni o ye sabu ka d'a kan an ye dɛmɛbaa wɛrɛ ɲini an yɛrɛ la a ko fɛn min fana kan ka dɔn fɛn min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana ye ayiwa ko cɛkɔrɔba ko hali n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ taara extraterrestre nɔfɛ ka na a banna extraterrestre bɛ fɔ bamanankan la cogo di ko hali ani maa minnu tɛ diɲɛ kelen kɔnɔ extraterrestre an tɛna kɛ jinɛw ye jinɛw ou bien melekete budu ni nguru ngoni olu bo wole do ko melekete budu ko ali extraterrestre a ko nan daru no fe kana I ka no ko no mise ka ngisi ko tigere ka fu ye ku singoro ma bi dondo a ko faso ko la mana fe fenke I ka ro ko te fu ye a ko fe minye I ka ro transition nye I ka dɔn maa caman bɛ olu bɛ an juguya la fɛn min ye ka fara faransi fana kan k'olu dɔ kɔni jɛ bɛ I ka dɔn jango farafina ɲɛmaa dɔw fɛn min kɔni b'a to Mali bɛ se ka tɔ bɛ se ka tindi dingɛ kɔnɔ cogo min na ko nka k'anw bɛ wuli k'an jɔ kɛlɛnw a ko fɛn min ye farafin denmisɛnw ye ko bi bi in na k'u ɲɛ yɛlɛ la bi bi in na u tɛ sɔn a bilen I ka dɔn u yɛrɛ kungo u bɛ wuli k'u jɔ o fana ko dɔ kɛra farafin jamana caman bɛ k'a faamu jango farafina denmisɛnw ko marabaaw ko tɛ dɛ farafina denmisɛnw olu kɛmɛ ka ko caman faamu bi bi in na a ko an ka jamana kɔnɔ bi bi in na fɛn min ye an marala I ka dɔn nazaraw fɛ n'o ye colonisation ye a ko an b'a fɛ k'an kun bɔ o de kɔrɔ bi sabu san caman kɛra sa mɔgɔ sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la bi bi in na dɔnniyaw nana bi bi in na bɛɛ lajɛlen fana ɲɛ bɛ ko la a ko bi bi in na o tɔɔrɔ min tun bɛ an ka kabi kuma jan ko an bɛ ka wuli k'an jɔ k'an bɛ sira ɲuman ɲini bi k'o man di marabaa kɔrɔ ye a ko n'i ko in da k'a lajɛ cogo wɛrɛ t'a la koyi ko an kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ an ka bɛn I ka dɔn fɛn min ye I ka dɔn jamanaw ye u bɔcogo foyi de tɛ an na an ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ani ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko ɲinɛ ko bɔcogo t'an na dɛ o fana a ye foli kɛ n'i y'a mɛn ko vive le Mali o kɔni ye Mali yɛrɛ kɔni I ka dɔn a ka yanga sɔrɔ Mali I ka dɔn a ka sijan sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔni k'a ka jan dama El Hadji Dirisa Doumbia ale ye gafe sɛbɛnna écrivain don a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Yirimajɔ ma ale de ye fasiri kɛ bi l'indicateur du renouveau an y'a ta ale kɔnɔ bi o kumana ko transition k'u ka baara kan ka senkɔrɔma dondo k'u dɛmɛ faso jɔ baara la k'u dɛmɛ faso jɔ baara la an dɔn anw fana n'an yɛrɛ dɛmɛ ni ka taa sugu la an bɛ tila ka n'an masaba cogo ka kunnafoni tɔ di a filɛbaa ni an lamɛnbaaw ma Ablaye Mayiga an bɛ taa ale fɛ yen ka taa Mariamu Jalo fɛ yen groupe commerce ni pharmacie kura verte la a bɛ bɛn o ma an bɛ taa Lasana ni Fuseni don Lasana ni Fuseni nka ne bɛ taa a bɛɛ ye kelen sa ne bɛ taa Fuseni fɛ yen a bɛɛ ye kelen ye o ayi ne bɛ taa pharmacie kura verte la Fuseni ni Lasana bɛ ɲɔgɔn kalama koyi o fana an bɛ taa an FIFA sugu la sɔɔni an bɛna Yusu 86 87 ala ni y'a sɔrɔ man di ka di dɛ Bayi Anne ndesani kɔnɔbukaw fɛ yen a dɔnbaw b'a si dɔn ndesani olu b'a dɔn ne ko James ninnu n'i ko Baku n'i ko Njamude n'i ko Hawani
do jamde ndi jamde ki baro lazara amen flogan desede do ala flogan desede abega tugodi andwan yusu anga sekana anga singana mi yananga dum flo kaiba jabate anga chokorowa be amenya o amba fuka wala nyumando kaka duwo kanye mi ambidu sebe ngono sebe minuba wole ko le pays awa andon ko na mangolo shi jamana e ko surompie ati duguje amolowa ondo nguma ko dola o yodo bop maye andon angon biddo angumve mi awe kado twatnye réseaux sociaux kan awakado minye anga jamana nyemao olu ka laje choko bela jelela minye réseaux sociaux awakado au bitoko do fama angoni to do amba foko kuna foni disira kuro neti réseaux sociaux nyero ne ay lamsa no ni e bade no de ba nyedo ko sebe angoni net sa buto digi choko la yere noko ko Facebook noko ngombe na songo bugudla nasongo bugu cerela anon nasongo wa réseaux sociaux koy apmakacha anon mi réseaux sociaux awakado ni sandan labai fokata se sandan duru labai ma mi awakado bela jele kado kafo awa mi nanzarawye oluko ne sira do bo sira me na be kaso amse ka nyangu na foni no karaso wi kado amse ka awakuna foni ndi nyama anagoni nanga ekwa laba mi awakado kuna foni ndi yene kata ne réseaux sociaux yenyefe mo fana ka do ka fo ko réseaux cheni ote nazaro no ede ote nazaro no abeka cheni min ke farafe jono na ato nazaro no ote nazaro no ote nazaro no duguba chama mbebi ndise ka kede ayi ni tra maroko ma be se ka fo luka nyeta sabati mbebi ko sebe soro ni donia chamana awo febe se ka fo réseau ka awo angata shinwa jamana ka olu munu nga jamaka ta jien be téléphone fefe mambolo ni téléphone ke me fara nyonga bikono no ko ndo shinwa téléphone febe se ka fo Facebook ka ta te kwilere abana opana metami o jamana belebele chaman be ta ban Israël Rwanda beti ni tra Israël Israël ma be se ka fuka donia bia be sanve de na ka fo ni mi njambo fo na fa be ka on ve ya chomi ayi iti sonde ayi téléphone re me en mula na on be ka digri ka chene kenai adale se ta onya ti bo anve ya e menu nyeru taro no lu awolu kungulo kuna technology bulu ta chien ka so hagema o pana anga nyere ka bulu na fura doni ni mbete to boko ekoe andan temene se ba yusu ni mbete to ko ni ndo ya an nyere yi andan avocado telephone akembe fendo e bi mi avocado nyere la na ma kolachi ku e kwa laba atna ke bomu ya anyere bulu mimme avocado nyeni do anyere kuwa ni ya laje e kado e mana awan nga juru minye interneti yelma réseaux sociaux laje kaba andwan avocado minye nyere la do ko nimbe olube ma to atien ni jugu adikado minye ka mauka nyana ma do ngalamala minye avocado ka puma fima puma mi nabe magba ikamana e kado nyere la nyeja timineke ibaye ka fo hale avocado minye do yere fana be olube avocado fenye ake fenye no chantage ka chantage ge arama dona ningatla avocado ka dande me wale ke maula do be avocado lubu yere ke karsa kungolo doye ningatla ka avocado warinyi ni maufe yelma ikado ka mau avocado ka nyaka bindu ka tabulula andwan ko ni bele jele wode kembe avocado ka nani tieni nye anikado twache jugu anikado ni jugu do be olu yere be teme réseaux sociaux ka iba fa tigila mau avocado bora samve de ka chun andwan ko be ma dabali bam adabora feminga ma do ya famuya foga ke dande me wale andwan avocado ni jatimineke ibai ka fo ma do be jamana kono ulu data mana ubunya nendo avocado beka bunya tambe ku segere wa bele gele ka jatibu ka iblegle yoroningele ibisinga do wulele avocado ka puma jugu do foma yalma ikado ka mangutu jugu data ku segere minye ka soro nyere te odona modona burombe andwan awanolu toko tlo dono mana yalma no yo puma ye ikado andwan abeka so we maminya yere mara ninga tlaka yere koro ninga tlaki yere jenye febela katake bonyani awama bonyani makaramai andwano avocado bisinga yere ni chukosukula ko be avocado magba ikamana andwana avocado ko ni madugo mashila ibai ka fo awaminye nyere la minye mademsenu mbola
ma wɛrɛ b'o la i n'a fɔ an ka dɔnkilidalaw an ka sogo tigilamaw ni dɔngo tigilamaw i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'u kɛn bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen ta k'olu sɛgɛrɛ min aw k'a dɔn ni hakili b'a la min ye aw k'a dɔn ala ka kɛnɛ Amadu Tumani Ture la i k'a dɔn u y'a ɲɔgɔnna ko la Général Salifu Tarawele n'o ministre de la sécurité ani ministre Bɛni Barika i k'a dɔn k'a ɲɛna kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn bi n'an ka bi dɔw kɔni wulilen don aw k'a dɔn transition kelen min b'an kunna n'an tɛ k'a ɲɛ jɔ aw k'a dɔn maa wɛrɛ la k'olu y'an ka faamaw ye k'olu y'an ka ɲɛmaaw ye bi min ye lakarili si tɛ i k'a dɔn kuma sugu si tɛ u tɛ ka min ta aw k'a dɔn k'a da transition maaw kan k'a sɔrɔ aw k'a dɔn bi an tɛ se k'a ɲɛ jɔ maa wɛrɛ la n'olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ. Andon o de kɔnɔna na sa min ye réseaux sociaux ye le pays kɔnɔ aw k'a dɔn Mama Paga ale kɛmɛ k'a sɛbɛn ko n'an m'an jogo dɔn n'an ma kɛ aw sabaliba ye n'an m'a dɔn an kan ka min kɛ i k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la e ko an tɛna kɛ n gɛrɛ k'an yɛrɛ furufura nka nin si tɛ foyi ye ɲanginibaliya min d'an bɛ aw k'a dɔn nin ko la ni maaw ti ɲangi ni fɛn ti fɔ maaw ye k'o de kɛn bɛ aw k'a dɔn ka nin ko in jaso o tuma ministre min bɛ yen n'o ye ministre la justice ye ni y'a ka ko y'a bolo ala k'an kunna ja amina Mama Paga ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ le pays kɔnɔ ka cɛnni kɛ réseaux sociaux sanfɛ o ni Ture na ɲɔgɔn ye bana an ka foli bɛ Ture yɛrɛ ye i k'a dɔn komi nana tribunal maa bɛɛ Tunkara bɛ an ka foli fana b'a ye k'a ka kiiritigɛla bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ i k'a dɔn foli min na ayiwa ale ni ka tɛ du nouveau ne b'ale ta an bɛ taa n jɔ sɛbɛn ɲɛ sabanan na bidon bɔli don boko 3,499 n y'a f'i ɲɛna cogo min na bidon bɔli an bɛ taa n jɔ sɛbɛn ɲɛ sabanan na a ko n'i y'a lajɛ CEDEAO ni UEMOA u ka gɛrɛ ndembe anga kaseka dabala jele ko nso ko Mali asebekoro torombe ko nga ko anga jamana nyamo u wulika joke ni CEDEAO ni UEMOA te amse kata jen faj menve ikado aywa amse ka lafia tuko mina sabu kada ka dugukolo dambe ka asebekoro fere anga jamana nyamo u ngania deta femi colonel Assimi Goita ikado ka yamare ko na ministre nyashimbe anga jamana ane jamana ro ko nyara bokoma abla jobu ay kado tamabreta ningi kunda jamana chamanga amse ka deme chugo mina femi ngoni nyi ikaro CEDEAO ni UEMOA ka torombe anga wulika joke amse ka fien boda soro anter la jamana mnuve anga wulika taye no wasa anga soro obise ka do bala anga jamana nyeta obise ka sawa chugo mina femi ngoni nyi anga se ka nyangle nu ninga ko munu dwa ku temene femi larabu dugu chamambe able jobu ayi CEDEAO keno bele jileka femi ni colonel Assimi Goita akaya maria yi ode kama femi Qatar atarae asele ko Qatar bismillah luka vice premier ministre fait to aka jago jugu Sheikh Mohammed bin Abdul Arham bin Jassim Al Thani ikado o ya bismillah anu lu kuma ko sebe femi ngoni nye jamana fulani nyonje Qatar ni Mali nyanje de me nyama no mise ka ke udado na olu la ko sebe femi Mali la kana ye u ye dofo ola femi fana ye de me ye musa ko ta fa fe chama fora o fana na kaseka jekulu sigi senga ikado Mali de an Qatar kaw anga hagli jaga boka anga jamana fulani nyanje amise ka nafa tugo na ka nafa bulu fora o sebe ko chaya kuma kera o ka ko sebe excellence Sheikh Mohammed bin Abdul Arham ale ko ne ajira ka fo ka bi Mali fama o ikado ku lakodon femi Mali ma nyemo yo ku wole nyumando ikado femi Qatar ye ku Qatar ka demet na kotige fiefio ko able jopu ka ko nyefo Mali de umbela jele nye ko Qatar ka demet na kotige Mali la o yekibaro dumanye fana tamane ko fe femi ka ministre mimbe Qatar ka o fe no nyeshi mbe ko menango ma ani ikado ka slame ko Qatar ka o fe no de ye Ganem Salim Al Ganemu ano fana kumana yoro fana la femi nyonde mo ye aywa abla jopu ni opmana o ka kosebe o fana Mali fo ni nga Mali sebe korotanu ka jira ka femi ngoni deme Qatar ga deme partner kotike fiefio o sere fana ka femi nye ministre Ganem Salim Al Ganemu ikado akapmona alibi femi Mali se ngoroma dondoli fana ye ale fana ye ledu chamandike ikado ka jikisigi puma chamaninga olu fana fo ya jira ka fo Qatar kono sebe koro labembe azira puma de maso azira puma itara femi nyini azira puma Youssou il a fait part de la disponibilité du Qatar à contribuer financièrement o kuma inga de nafolo ba ande nafolo gola ikado ifefe nganyo warko e kaseka ndemo la kibaro duma do fana fome fe minye labtali so belebele bay no bi dokotoro so bado ko fo ikado ni manfu museka furake kumna ndemo la fana ko musa ka fana ninga olu fana bo femi ona minango fana ye olu bela jele fana laydu otara femi Qatar ka o fe ani are kunga nywa ministre minye shimbo kwa jamana ani jamana wora ko nyana bako ma Abdullah to nunga jaha
Abdulhian Hussein Amir ano fana kumana jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ diplomasi o bɛ hakɛ minnu na a da donna olu fana na kosɛbɛ ka se ka tɛgɛnɔ bila sɛbɛn kɛ min kɔni b'a to baarako la an ka maliden minnu bɛ yan n'u bɛ se baaraw la n'u bɛ se ka to baaraw fana kɛ Qatar ayiwa ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to malidenw bɛ se ka bɔ yan ka taa Qatar ka taa baara kɛ la main d'œuvre qualifiée i ka ko bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ don jamana fila bɛɛ lajɛlen fana kun Ablaye Diop i ka bɔra avion kɔnɔ a ye avion wɛrɛ ta ni k'i kunda Iran kan a selen kɔ Iran fɛn min ye Ablaye Diop ye ani o maa ɲɛmaaw fana ye ɲɔgɔn ye olu ka ministre min ɲɛsin bɛ sɛnɛkɛko ma a n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Dr Seyid Jafar Sadati Nejado a n'o fana sɛbɛkɔrɔ kumana fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan an ka sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na dɔnniyaw bɛ se ka falen ɲɔgɔn na cogo min na transfert de compétence t'o ye wa ka taa se fana fɛn min ye dɔnniyaw k'olu kolo sinsin ani fɛn min ye an ka sɛnɛfɛnw bɛ se ka bayɛlɛma cogo min na Irankaw b'o baara sɛbɛkɔrɔ dɔ u ni Ablaye Diop u kumana u ka kosɛbɛ don n'a nataw la o nafa fana bɛ se ka se an ma cogo min na ministre fila in o mana fɛn min kan kosɛbɛ o ye Mali yɛrɛ ni Iran jamana sira minnu ni ɲɔgɔn cɛ kabi kununko fo ka n'a bila bi la a n'a siraw bɛ se ka kurakuraya cogo min na ni k'a bolofaraw caya min b'a to jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ kuma kɛra o fana kan anw ka ministre fɛn min ye Ablaye Diop ye ayiwa ani Irankaw ka ministre dɔ fana bɛ yen n'o ye Hussein Amir Abdullahane n y'a fɔ cogo min na o sɛbɛkɔrɔ kumana fɛn min ye ko ka jɛkulu sigi sen kan an ka ma ko commission mixte o kɔrɔ ye k'a fɔ jɛkulu in na malidenw b'a la Irankaw b'a la tuma ni tuma an ka to ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛtaw bɛ sabati cogo min na i k'a dɔn ka to ka kuma o kan ayiwa ko sɔɔni ko yɛrɛ lajɛ bɛna kɛ Bamakɔ yan don nataw bi ja koyi Mali bi ja nin ko koyi a daminɛ ka ban Mali ka di gɛrɛgɛrɛ ma fɔ kuma ka ye ni maa ye dɔnkiliden faso la o ka kan o Youssou Traoré fɛn min ye o commission ba in ye o jɛkuluba in fana ko o ɲɔgɔn ye o bɛna kɛ Bamakɔ ye yan min kɔni b'a to i ka dɔn an ka sira fila in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na fɛn min ye Irama ɲɛmaa ye Ibrahim Raisi an'an ka jamana ɲɛmaa bi bi in na colonel Assimi Goïta k'u kɔni bɛ ɲɔgɔn kalama wa fɛn min ye danayaba ye o b'o ni ɲɔgɔn a y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye foli ka bɔ Ibrahim Raisi fɛ n'o ye Irama ɲɛmaa ye ayiwa k'o kana foli kɛ i ka dɔn colonel Assimi Goïta la k'a jira k'a fɔ ko jamana fila in bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ɲɛtaw olu bɛ sabati cogo min na k'an ka ministre min ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔkow ma ka kɛ ni i ka dɔn Assimi Goïta a ka yamaruya ye k'a bɛ taama minnu na sa k'a bɛna fisaya an ma kosɛbɛ sabu ka d'a kan fɛn min UEMOA ani CEDEAO olu ka gɛrɛndɛ bɛ an kan ka se k'o kɔ munumunu an ka se k'an ka dɛmɛ bolofara caya min b'a to maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na k'o baara k'olu de bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni nin kun ye sɛbɛn ye fɛn min ye o de ye ka sɛbɛn don an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau indicateur ni y'ale bila le progrès ne b'ale ta o bɛ ɲɛtaa ko fɔ aw k'a dɔn ni jamana den n'a ye fɛn kɛ fɛn min ɲɛna aw k'a dɔn ka kurugɔ kɛ tuguni o bɛ fɔ dɛ ka min a lakodɔn ka ko ɲuman dɔn an bɛ ko ɲuman dɔn ni wale ɲuman dɔn kɛnɛ kan a bɛ kɛ ten min ye mandenkaw k'olu ye aw k'a dɔn min ye u ye tasi bila belebeleba ani ŋaniya yira belebeleba min ye u y'o kɛ ka yira maa la Mamadu Nama Keita ne ko n kɔrɔ bɛ dugu la de wa Mamadu Nama a bɛ yan a bɛ dugu la a bɛ sɔn ka kɛ yan dɛ maa bɛ fɔ ma Edouard ma ta Mamadu Nama wala bisimila Mamadu Nama Keita min ye aw k'a dɔn anw ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ a bɛ fɛn dɔ bi fɔ i k'a dɔn ni maa ye waleɲuman kɛ waleɲuman kɔ aw k'a dɔn o y'a lakodɔnni ye Mamadu Nama Keita président ONG Association pour la Solidarité et le Développement ASOPLES ale kɛra directeur national des routes a ye baara caman kɛ jamana in kɔnɔ o baara caman kɔnɔna na aw k'a dɔn min ye manden denmisɛnnin ni aw cɛ ni muso denmisɛnnin ma kɔrɔba bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ka ko ɲuman dɔn kɛ Seydou Kuyate ale ye nin kɛ a ko awa min ye école fondamentale Amdalaye Plateau n'o tɛmɛna ka bɔ yen école nationale d'ingénieur ENI o ma tɛmɛ ka bɔ yen lycée Prosper Camara Mamadu Nama Keita a tɛmɛna nin bɛɛ lajɛlen fɛ san 1994 i k'a dɔn a taara bureau d'étude min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn n'o kɛra sababu ye ka AGETIP k'o bila a sen kan min Banque mondiale ani aw k'a dɔn min ye anw ka jamana fɛn min b'a to denmisɛnninw ka baara ko o bɛ se ka yiriwa cogo min na
ani denmisɛnninw ka baarako bɛ se ka don ba la cogo min na Mamadu Naman Keita a y'o kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye directeur de l'entreprise française Hydro-Sahel la min ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a nana ka na sugandira aw ka da ingénieur n'o bɔra yen Mamadu Naman Keita i b'a ye k'a fɔ awa min ye a ye association française volontaire de progrès AFVP bisimila a nana kɔnɔ aw ka dɔn o jɔyɔrɔ fa min ye aw ka dɔn n'o bɛ tali kɛ Nations Unies na Mopti min ye aw ka dɔn o programme na n'o tɛmɛna ka bɔ yen cabinet d'architecture cabinet d'architecte moniteur n'o bɛ aw ka dɔn centre d'entraînement pour sportifs d'élite Kabala min ye a nana ka n'o baara kɛ bisimila o baara kɛlen Mamadu Naman Keita ni ye jateminɛ kɛ i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn awa min ye dɔnni caman b'a la wa min y'a tɛmɛna sira caman fɛ min jamana baalali sira kan san 1999 min ye aw k'a dɔn directeur national des travaux publics n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn a nana ka na bila yɔrɔ la division étude générale programmation Mamadu Naman Keita min ye aw k'a dɔn a ye wulikajɔ caman kɛ jamana in kɔnɔ min ye jamana a bɛ k'a dɔn siraba minnu bɛ yen ani jamana a yɔrɔba minnu bɛ yen i ka a tɛgɛ n'o bɛ nin yɔrɔ caman na dɛ Mamadu Naman Keita min ye ONG min bɛ yen n'o ye association solidarité pour le développement plus i ka dɔn a nana ka na o y'a sɔrɔ projet kun don a nana ka na kɛ a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ONG min a k'a dɔn n'o ye développement plus aso plus ye a nana o bolo dalen kɔ min ye o bɛ dali kɛ ɲɛnama sira la yiriwa sira la ani ka dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ sira la min ye a ka dɔn azo plus a bɛ Kayi Mopti Kulukoro region na ani a ka dɔn Karan min ye n'o bɛ Kangaba fɛ min ye Mamadu Naman Keita Mopti ani Segu antenne bɛ ani ka dɔn awa min ye Faransi a min ye a nana ka na a bolo da ye n'o a ka dɔn Faransi maa ɲɛmaw ye i ka dɔn a waati la a nana ka na a bolo da ye Mamadu Naman Keita a ko awa min ye ko mun y'ale nisɔndiya ni nisɔndiyara i ye baara k'i ka jamana kɔnɔ i ye baara k'i faso ye faso tilara k'a dɔ ye ka kɛ officier de l'ordre national du Mali i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nisɔndiya bonyana ale kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn jɔnjɔn caman dira ale ma min ye aw k'a dɔn ale ye jɔyɔrɔ minnu fa a y'a bɛɛ lajɛlen fa ni kunnawolo ye min ye a bɛ directeur national des routes o min dira a ma i k'a dɔn a y'o kɛ ni kunnawolo ye fo a laban a bɛ bɔ yen tuma min olu nana ka na a baarakɛla bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan ka ci wara ta ka d'a ma Andon Mamadu Naman Keita i ka dɔn awa n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn nisɔndiya n'o bonya kɔsɔn sa min ye aw ka dɔn a ye a ka nisɔndiya yira mandenkaw la olu minnu ye jɔyɔrɔ ta ka d'a ma i mana diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ i ka dɔn awa n'i ka sigida maaw ani ka dɔn awa i bɛra dugu minnu na n'olu ma i ko la dɔn n'olu m'i ka ɲuman dɔn k'o ye fu ye mandenkaw ye nin min k'a ye ale nisɔndiyara ale nimisi wasara Ala k'an kunnaja min ye Seydou Kuyate nin ye ale ka fatira an y'a bɔ le progrès kɔnɔ le programme b'u fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn kɔrɔ waati sɛbɛkɔrɔ boli mɛ e ko an di bi ta in bila yan an ka bi ta in bila k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn